Moussa Niangali, évoluons à Djekulu, Niamoro, Ayen. D'accord. Maintenant, nous avons grève de Bouloda, billet à peu près à semaine guilin. Lou te problème vrai. En sigira kale, école là depuis école là faut qu'on a assez de moi. Ayen autorité rencontré. Problème dans la école là pour que la solution soit au problème on a bien avant la rentrée. Lou qui te doit orientation ko kumbala. École privée ou ka ulumata. École privée là ulumata follow au bala ani fourniture au bala. Bon ni problème pas ça va être mandala. Maintenant mi orientation ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bibi na ni ye Mali école ta surtout minnu bɛ DEF sɔrɔ 10e n'olu donna en octobre u ka vacances bɛ bila en mai n'a fɔra kalo kelen kɛra k'a sɔrɔ u ma ta hali sisan ça veut dire que u bɛ formation min sɔrɔ a tɛ tɛmɛ 7 mois kan bon anw bɛ yɔrɔ min bi an mago bɛ kalan de la raison pour laquelle on a vraiment dit que c'est pas normal ko ka solution ɲini nin ko la ni école tara d'habitude il va sɔrɔ bien avant que école ka ta défaut de ça kɔfɛ kalo fila kalo saba an bɛ orientation sɔrɔ mais hali sisan n'a ma bɔ an ma se ka solution sɔrɔ a la an y'u démarché ka dɛsɛ u ma se ka solution sɔrɔ a la raison pour laquelle an y'a décidé ka nin grève initier bon o fana kɔfɛ fourniture scolaire filɛ nin bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a jɔyɔrɔ ka bon kalanko la kosɛbɛ n'i y'a mɛn k'i bɛ taa école la ka baara kɛ o y'a ye fourniture de b'i bolo donc olu fana ma di écoleden si ma bon o fana ka bon tuguni problème misɛnnin baden de bɛ yen mais nin problème yɛrɛ de y'a to an y'a décidé ka grève observer an y'a daminɛ ni 48 heures fɔlɔ ye solution ma se ka sɔrɔ a la an bɔra 48 heures la ka tila ka taa 72 heures la bon an b'o 72 heures de kɔnɔ maintenant 72 heures fana tɛmɛlen n'o banna an ye préavis de grève fana déposé pour le mercredi ni solution ma se ka sɔrɔ a bɛɛ la an bɛ sɔrɔ ka évoluer n'o fana ye. Maintenant, on a des négociations là. Bon, on a constaté qu'il y a un point où nous revendiquons. Solution sera là, Tchamana. Donc, si peut-être d'ici mercredi, une solution sera sur le problème là. Donc, on met donc classique. Mais une solution sera là, on peut continuer de grève. Il faut solution sur le problème là. Une solution sera ici là. Un docteur grève là. On a une démarche de entamer. On a plusieurs méthodes de lutte. Bon, on va déclarer, mais on va mener des actions fortes pour que la solution soit sur le problème là. Bon, il s'agit de me fouiller. Vraiment, on a un problème dans le Mali école là. La solution c'est sur là. Ni sous-région Djatemne, il va sur chaque fois niveau de l'école là, on a un Mali. On a des problèmes fitini mon bandala. Ou les banques d'éducation gangrénée. Donc, mais quand nous laissons autorité, ou ka solution sera ni problème rapidement pour que Kalanga se damne, Beratara Kalanga normalement. Et puis, on a problème vrai ou jatemine ka évoluer. Sinon, on continue à attendre à main. Ou les camps de Mimolo Kafoui.